An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na bi tilegan in na sa an bɛ maa min bisimila o ye Musa Bɛndeka Jabate. Musa Bɛndeka Jabate n'i y'ale tɔgɔ fɔ dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ min ye o ye farikolo ɲɛnajɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye senandolatan ye o alibitiriya a y'o k'an ka jamana kɔnɔ yan. Bi tilegan in na an n'a bɛna masala min na o ti bɔlɔntanko ye o ye gafe ye gafe min ni o ye bataki ye n'a y'o sɛbɛn ko Mali ka sɔrɔw u bɛ ka degun min se a ma walima Mali ka sɔrɔw olu kɛlen don ka kumaniya cogoya minnu na babu in kɔnɔna na a ye livre min sɛbɛn sa a bɛ fɔ min ma ko chapitre o 9 de bɛ a la livre in yɛrɛ daɲɛ min b'a la o ye 184 ye édition min bɛ n'o ye sawa ye olu de ye livre in bɔ fɔlɔ bɛ tali kɛ farafinna ale yɛrɛ ka tariku a bɛ kuma o kan filanan Mali ale ni Faransi ka tariku olu fana b'a la an ka dugu jukɔrɔ nafaw olu kɛlen don ka degun min se bi ni bɛɛ lajɛlen diɲɛ bɛ ɲɛ jɔlen don o la min ye taabolo duurunan ye sa farafinna ale ni ale ka ko kɛcogo minnu bɛ bi n'o kɛlen don k'a to sa farafinna yɛrɛ sɛgɛnnen don kun jumɛn bɛ Banbanci ni Jugawale kɛbaaw la an ka jamana kɔnɔna na fo ka taa se Faransi ale yɛrɛ bɛ jɔrɔ jumɛn kɔnɔna ka kɛ ni bi ye hakilina kura min bɛ malidenw na ani ko kuncɛli an na kuma kuncɛ n'o ye nka yanni an ka kuma di Musa Bɛndeka Jabate ma an bɛ taa an ka technicien fan fɛ n'o ye Falaye Keyita ye Musa Bɛndeka Jabate jɔn ye Famara Berete ale y'o munumunu salo k'a ɲɛ an ka jɛ ka o lajɛ. Musa Bɛndeka Jabate ale tɛ maa dogolen an ka jamana kɔnɔ maa cɛsirilenba don a ka dɔntaw ka bon kosɛbɛ cɛkɛdaw kɔnɔ lakɔlɔsili cɛkɛda ɲɛtaa kama n'a bɛ wele ko ODI bilankɔrɔ cɛkɛdaw assuransiw ani fo ka taa se RSA cɛkɛdaw kan ka jɔyɔrɔ mun ta sigida kɔnɔna la a bɛ nin baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn kosɛbɛ. Musa Bɛndeka Jabate maa don maa mun ti fa dɔnni ɲini na wa hakilina mun b'a la o de ye ka baara kɛ fo ka se a dan na ka se ka jaabi ɲumanbaw sɔrɔ. A ye kalanba ni kalan sinsinnen sabatilen minnu kɛ ani dɔntaba minnu bɛ a la a ye olu kɛ ka cɛkɛda caman bilasira ka u dɛmɛ k'u ka laɲiniw sabati. Musa Bɛndeka Jabate a bɛ kan caman fɔ i n'a fɔ nanzarakan angilɛ bamanankan ani kasɔngakan a ye baara kɛ sira caman fɛ o de b'a kɛ kalanfa belebeleba ye mun bɛ kalan ani bilasirali di cɛkɛda caman ma. Kabi san 2001 Musa Bɛndeka Jabate a ye kalan cɛkɛda caman baaraw daminɛ kalanso minnu bɛ kalan kɛ maa wɛrɛw kun k'u ka dɔntaw bonya o kalanso dɔ ye Fondation Cabinet Sefakar olu bɛ formation sabatilen kɛ maaw kun ODI ani assurance ko bunakun kan. Ɲinili kalanso mun bɛ yen nɔ ni o ye Institut RSC olu mun bɛ kalan kɛ cɛkɛdaw kun cɛkɛda ninnu kan ka baara mun kɛ sigidaw ye u bɛ sigida minnu kɔnɔ o ɲɛmaa don. Wa nin cɛba in sirabako lakanali maaba don bawo jɛkulu mun bɛ maaw bilasira siraba lakanako bunakun kan yaasa ka siraban kasaraw dɔgɔya ko ONG Caprives o ɲɛmaaba fɛnɛ don. Musa Bɛndeka Jabate a ye kalanba caman kɛ wa diplômebaw de b'a bolo n'o dɔw bɛ tali kɛ doctorat a ye o sɔrɔ senamu faransikaw bara. Jate koɲɛw comptabilité o DETS b'a bolo ani fo ka taa se MBA ni o ye master ye cɛkɛda ɲɛnabɔ ko bunakun kan a y'o sɔrɔ ODI ani contrôle de gestion na faransikaw bara kalanso min bɛ ni o ye ESG minnu bɛ finance gestion ni comptabilité kalan kɛ maaw kun. Sariya diplôme fɛnɛ bɛ a bolo n'o ye licence ye droit privé a ye mun sɔrɔ Mali ENA la. Bilankɔrɔ assurance o fɛnɛ licence bɛ a bolo a ye mun sɔrɔ Tunisikaw bara. Nin sɛbɛnfurabaw de y'a to Musa Bɛndeka Jabate maa lakodɔnnenba don mun ni cɛkɛdaw mago b'a la kosɛbɛ wa a ye dɛmɛ don cɛkɛda camanba de ma ka siraw yira u la sira minnu b'a to u bɛ se ka u bila diɲɛ kurukara ka sariyaw n'u ka lahalaw kɔnɔ norme internationaliw ka se ka yiriwa sɔrɔ. Musa Bɛndeka Jabate nin gafe in kɔnɔ a bɛ ɲɛfɔli kɛ maaw ye an yɛrɛ ka dugujukɔrɔ nafolo kɛra sabu ye ka na ni basigi cɛn ye an ka jamana na cogo di ni jamana wɛrɛw ka fɛɛrɛ juguw ye ko mun de la an ka dugumakolo fan bɛɛ nafolo la tewu o bɛɛ la sɔrɔko gɛlɛn bɛ lakanako ani fo ka taa se politikiko gɛlɛn bɛ nin gafe in kɔnɔ
a y'i da maga an ka jamana tariku kan fanga yɛlɛma minnu kɛra ani maa murutilenw ye marifa minnu ta ni jamana wɛrɛw ka dɛmɛ ye h'a ka ja faransi jamana ani fɔ ka taa se ko faransɛfa ye gɛlɛyaba mun se an ka sɔrɔko ma. Nin gafe in kɔnɔ Musa Bɛndeka Jabate a b'i da don jamana wɛrɛw maaw nali mun kɛra an ka jamana kɔnɔ k'u bɛna bamanciya walew kɛlɛ ni u dɛsɛra. Nin gafe in ye welekan ye ka se maliden bɛɛ ma, bɛɛ ka se ka hakilina kuraw ta yaasa an bɛ se ka bɔ nanzaraw ka mara kɔnɔ cogo mun ka jamana dilan, jamana mun ni an ka sɔrɔw bɛ kɛ an yɛrɛ ta ye ani fɔ ka taa se politiki ko bunakun kan hakilina bɛɛ ka bɔ an yɛrɛ yɔrɔ souveraineté économique et politique réelle. Bɛndeka b'i yɛrɛ ye nin laseli la wa? A bɛɛ fɔra. Seulement n bɛ yɔrɔnin dɔ rectifier. Ma tila doctorat la, n ye doctorant. N ye doctorant de, n bɛ k'a ɲini voilà. Mais sinon maîtrise bɛ n bolo en économie, spécialité gestion de projet. Maîtrise bɛ n bolo. Bon MBA bɛ n bolo, i y'o fɔ. Bon licence bɛ n bolo assurance la, licence bɛ n bolo droit la. Bon donc on a ɲɔgɔnna caman. Bon l'institut responsabilité sociétale ne de y'a dayɛlɛ Mali kɔnɔ, disons Farafina bɛɛ institut responsabilité sociétale kelen de bɛ yen. Bon ni jamana ye o faamu, institut responsabilité in faamu, jamana bɛ se k'a ka problème bɛɛ gérer. N'o ye an bɛ siran de, o kelen bɛ ka berew de bila an kun kan. Donc an da bɛ s'a ma, n b'a yɔrɔ farafasiya aw ye. Ayiwa gafe min ni o bɔra an b'a dɔn k'a fɔ nin y'a dɔgɔkun kelen ye a denwuli kɛra. Bamakɔ y'a yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalanso min bɛ yen n'o tɔgɔ dalen don Alioune Blondin Bɛyila ka se ka bɛɛ lajɛlen bɔ a kalama k'a fɔ ko gafe in ko a sigira sen kan. Ni maa min ye gafe in kɔnɔna kalan i bɛ fɛn caman y'a kɔnɔ, tuma dɔ la i ja bɛ tigɛ, hakili bɛ sigi, i bɛ tila ka waso tuguni sabula an ka sɔrɔw kɛlen don ka anw yɛrɛ kun tunu ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan. Mun ye e bila nin sɛbɛnni na Bɛndeka? Merci Kasim. Fɛn min ye n bila nin sɛbɛnni na bɛɛ b'a dɔn bi ko Mali bɛ guerre la, hali n'a man d'an ye an bilala guerre la vraiment an ma mɛn laɲini. Bon n'a a taara n'o sira ye ni jamana bɛ guerre la an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka fɛɛrɛ kɛ ka guerre ni an k'a kɛ parce que guerre man di ye mais guerre min b'i permettre i k'i ka yɛlɛma hɔrɔnya sɔrɔ i b'o guerre kɛ. Fɔlɔ ye jumɛn? Mali bɛ guerre la 22 millions ne y'a lakɔlɔsi mɔgɔ 3 de bɛ kuma ka Mali défend sur le plan international. O ye Ablaye Diop, o ye Choguel Maïga ani le premier ministre Ablaye Maïga. Olu 3 de bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ ka Mali défend. Bon o tuma an tɔw an bɛna mun de kɛ pour que ka jamana dɛmɛ ou bien an ye mun kɛ pour que ka jamana dɛmɛ? Ne y'a lajɛ sisan n ko bon n b'a daminɛ n yɛrɛ la, ne bɛ se ka mun de kɛ ka n ka jamana dɛmɛ? Ni ko n bɛ taa sɔrɔsiya la n si tɛmɛna. Bon o tɛ n ka domaine ye. Bon donc n bɛ se ka min kɛ komi n kalanna donc n bɛ taa o kɔnɔna la fɛn minnu bɛ yen n'o man kan tubabuw bɛ min kɛ n'o man kan donc ne b'o citer jamanadenw bɛɛ k'a faamu k'a fɔ ko fɛn o fɛn n'o kɛlen bɛ k'an jatigɛ en réalité manamanako de don. An bɛ se ka bɔ an yɛrɛ la an ka ɲɛsin kɛlɛ in ma an ka kɛlɛ in kɛ a ka bɔ an da la an ka ɲɛtaga ɲini. Mais la raison fondamentale c'est qu'il faut que aujourd'hui tubabuw k'a dɔn k'a fɔ ko ni mɔgɔ 3 Ablaye Diop ani Ablaye Maïga ani Choguel olu 3 dɔrɔn tɛ Mali la, mɔgɔ wɛrɛ bɛ Mali la. Bon mɔgɔ min Mali la ne ye livre in dilan pour que u yɛrɛ k'a kalan. Bon peut-être kɔnɔna la an b'a ɲɛfɔ fɛn minnu bɔra a kɔnɔ n ye bataki minnu sɔrɔ a kɔnɔ. Ayiwa an y'a ye k'a fɔ livre bɔli dɔgɔkun kelen nin ye a bɛ sɔrɔ min ye sawa ma olu ye a fasiri ka se k'a bila bɛɛ lajɛlen k'a sɔrɔ min ye sara o ye 2000 ye. N'i ye kuntilenna fɔlɔ ta o ye Farafina ka tariku ye. I b'a fɛ ka mun de fɔ o hukumu in kɔnɔna na n'o ye sɛbɛn yɛrɛ donkan ye? Nka nin yɔrɔ la fana an bɛ se k'a fɔ sɛbɛn in ɲɛbila sɛbɛn kɛlen don maa min fɛ o tɛ maa dogolen ye, o Bomosi Jomasi Bomoti ye. Ale fana ye karamɔgɔba ye min ye kunnafoni ko ta na sira fɛ a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ. A fana ye ɲɛbila sɛbɛnba kɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ kuntilenna ni hakilina min nana in na. Mais e yɛrɛ bolo mun na Farafina ka tariku i y'o kɛ daɲɛ fɔlɔ ye a kɔnɔna na? N y'o kɛ daɲɛ fɔlɔ ye ka d'a kan n'i ye Farafina ta bon je prends les 26 pays de l'Afrique. O 26 pays ni Faransi kelen de kelen bɛ k'o ta Faransi bɛ t'olu kungo fɔ Nations Unies na ka sɔrɔ a ma jiw ye.
Ore de Ato français dans la Conseil de sécurité des Nations Unies, la France est devenu membre permanent au moment Mogoduru Munumbe, nous le décision ta. Ni a France donna au Mogoduru ngono parce que France be jamana mugani wora France be to lu kungo fo. Mais pour que France to kungo fo. En ret se kan kungo fo, en ret se kan kungo fo. Mais au sol mon fait, au sol nga folo dirigeant fait. Mais là ce n'est pas un problème. Mais nanya famu sisa. Kafoko femindo en manquant charia tala. Donc am se kan yere boala, en rebetan kungo fo. Bon, maintenant, ni y'a ye farafina ta, Mali be farafina de kono. Bon, farafina tilalen do zone nande, Afrique de l'Ouest. Donc, ye farafina ta, ka farafina yira farafina ye dugu menu ye. Maintenant, fo kana se Mali ma, Mali ye dugu min ye, Mali ye guerre menu kɛ, etc., etc. Donc, ye farafina ta pour plater le décor. Maintenant, o farafina o kono, Mali b'o kono, o bɛ Afrique de l'Ouest kɔnɔna la. Donc, o de y'a to ye u bɛ farafina bɛɛ présenter k'a yira cogo min na, ani condition min na, an bɛ se ka k'an yɛrɛ ye. Ayiwa farafina yɛrɛ bɛ ɲɛfɔ cogo min na i da don a sɔrɔ ko la a n'a gɛlɛyaw n'a fanga ta cogo ni fanga yɛrɛ yɛrɛ ye min fɔ jamana 26 mun bɛ yen ni faransi bolo de b'olu kɔfɛ kuma bɛɛ wa a fana dun b'a fɛ fana a ka k'a sago ye. coup d'état 62 de kɛra farafina depuis indépendance fo bi coup d'état in tɛ fɛn wɛrɛ ye o n'i bɛ na jamana kunna i bɛ taa tubabu ka sira fɛ n'i ma taa tubabu ka sira fɛ u b'u ka mɔgɔ dɔ bila o bɛ na coup d'état k'i la k'i faga ou bien k'i minɛ misali la tous les militaires français farafina an ka militaires bɛɛ bɛ former tubabu de ka yɔrɔ la donc olu minnu bɛ taa ka taa former u b'u hakilinata de don olu kunna donc n'u hakilinata don u kunna olu bɛn'u sigi dugu kɔnɔ kima kɔnɔ n'i ma taa tubabu ka taabolo fɛ u bɛ coup d'état k'i la k'i bɔ yen tubabu sigilen bɛ kɔfɛ olu tɛ kuma mais olu sago bɛ ka kɛ donc tubabu bɛ farafin de utiliser ka farafin faga mais i tɛ tubabu ye badan ka tubabu utiliser ka tubabu ɲɔgɔn faga bon hali bi an farafin an m'o de faamu an ka wuli ka bɔ sunɔgɔ la an ka ko dɔ k'an yɛrɛ ye. coup d'état 62 in a caman ye anw fana fanfɛ bolo ye minnu ka tubabukan ka ca dɛ. mais o de don anglais ye dugu o dugu coloniser coup d'état man ca olu fɛ yen nɔ coup d'état bɛ kɛ mais a man ca mais an de ka coup d'état ka ca parce que a ye o ye mɔgɔ mana na n'i bɛ taa sira fɛ min tɛ tubabu ka sira ye u bɛ coup d'état k'i la bon o fana tɛ bɛn o il faut que wagati dɔ la an ka jateminɛ k'a fɔ k'an yɛrɛ ta y'an yɛrɛ an k'an yɛrɛ ta ten dɔ kɛra bon coup d'état in bɛɛ a tila bɛɛ Afrique de l'Ouest de ye dugu dɔw lajɛ Cameroun dɔw lajɛ président bɛ yen nɔ a bɛ san joli bɔ bi a bɛ san 40 bɔ dugu dɔw bɛ yen olu président bɛ yen u bɛ san 50 bɔ coup d'état tɛ k'olu fɛ parce que olu bɛ ka tubabuw sago kɛ mais pour que coup d'état bɛ k'anw fɛ yan simplement parce que chef d'état fɛn fɛn nana n'u ko k'u bɛ dévier dɔrɔn tubabu b'u gɛn ka bɔ yen n'u ko k'u bɛ dévier tubabu b'u gɛn ka bɔ yen an b'a ta Modibo Keyita de ma Modibo Keyita nana Modibo Keyita de ye Mali fɛn bɛɛ jɔ 32 sociétés Modibo Keyita de y'a bɛɛ dilan a y'a bɛɛ dilan ni franc malien de ye mais depuis u y'a faamu k'a fɔ k'u tɛ se ka Modibo Keyita koro u ye sɔrɔdasi bila ka coup d'état kɛ Modibo la sɔrɔdasi min ye formation k'u fɛ yen a bɛɛ y'o de ye fɛn o fɛn bɛ coup d'état kɛ a bɛɛ bɛ formation de k'u fɛ yen u b'a u dilan a bɛ fɔ min ma k'u formater ka na i ka jamana kɔnɔ k'u sigi kima kɔnɔ i ma to ka sira fɛ dɔrɔn u b'o wele k'o bila u bɛ coup d'état kɛ u bɛ tɛgɛrɛ fɔ o kun c'est ça le problème. Ayiwa tariku in n'o ye baabu in ye ka kɛ i ka gafe in ye sa Mali yɛrɛ ɲɛfɔlen don a kɔnɔ kosɛbɛ ne ye min ye i sinsira min kan o ye gɛlɛyaba minnu bɛ k'a to Mali jamana yɛrɛ se ka taa ɲɛ marako ta nasira fɛ an b'a fɔ ma nanzarakan na ko gouvernance ani an ye gɛlɛya minnu sɔrɔ an ka jamana kɔrɔnfɛ yan fan fɛ n'o ye rébellion ye ani coup d'état u y'i sɔnni sigulu kan kosɛbɛ. Gouvernance ye mun ye gouvernance tɛ foyi wɛrɛ ye tubabu ka miiriya ta de don gouvernance système de gestion de don c'est-à-dire gestion kɛcogo dɔ de don o de ye gouvernance ye mais tubabu y'a définir cogo min tubabu b'a fɛ an ka taa n'o sira ye ni Arabi Saoudite ta olu ni tubabu ka sira tɛ kelen ye o n'i ye Corée du Nord ta olu ni tubabu ta sira tɛ kelen ye o la Russie la Chine ninnu si ka taabolo ni tubabu ta tɛ kelen ye o parce que olu tɛ tubabu ka mara kɔnɔ bon an bɛ tubabu ka mara kɔnɔ u b'a fɛ k'an bila o démocratie in de bon démocratie in de bɛ k'an ka jamana tiɲɛ parce que o démocratie in de kosɔn i bɛ fonctionnaire malien ye ko milliard b'a bolo i b'o ye démocratie de kɔnɔ sinon ce n'est pas normal qu'un fonctionnaire soit milliardaire dans un pays pauvre comme le Mali. A tɛ se k'o sɔrɔ. A b'o sɔrɔ ni mun ye a b'o sɔrɔ ni mun ye fonctionnaire sara cayalen b'a bɔ kɔsa na o ye augmentation kɛ an ka kɛ i ka 1 million sɔrɔ par mois e bɛ se ka 1 milliard garder cogo di ce n'est pas possible c'est dans la démocratie qu'il y a la mauvaise gouvernance. Or la gouvernance, la responsabilité sociétale des entreprises, la gouvernance,
c'est un phénomène qui n'appartient pas à une seule personne. Donc il y a des règles et des méthodes. Ou to bo sera bla parce que tu dois arranger. Tu dois arranger. Même vous arranger au bout de que. Sinon même tu arranger. Kassim depuis indépendance il faut bi fraf. To ma delika drame kelen do Mali kono. Il va finir da fier. Drame kelen ou ma delika do Mali kono. Ou fin do Mali kono. Ou ba bebo Mali de kono. Ou ba beta frafun de ko. Drome kelen Francika kesi madrika drome kelen boka do Mali kungola amake depuis indépendance il faut bi iba ta français fond investissement fond fait que Mali iba infrastructure beta kalaje ni a fondement laje Francika drome kelen tala abe an yere ga wardi ou bien en frafun ga war falo nyonga même ta français donc na ou be singana no kanu juru do ana taux d'intérêt ba kan olu de ba gérer. Sinon Francika drome kelen ma delika do Mali kono misalla ni bita français par exemple be visa d'état mo julu be visa demander tele kono bon ou be par exemple ni mo kema do ou be visa di mo tanema bon ni be visa ta ibe watan woro watan jul sara ate segima fana bon o wari be to buta o do buka ambassade sara o do buka u ka barakero fo be Mali kono barakelaw sara so sara tout a wari be bo Mali de kunya mais u date maka kuma la drome kelen français ma delika bo are ka kesi la ka do Mali la ko Mali ka ke fen ama delika ke oteso aw dum bela do fana be comme fanda min sigide no sanu dinga dala mais am se ka mun kɛ ni sisan tɛ par exemple ni minnu nalen filɛ n'u bɛ ka jamana mara sɔrɔsi duuru ninnu u ma mun de kɛ pour que ninnu ka taa il faut k'an de k'a faamu k'a fɔ ko ninnu nalen bɛ anw de ka tɔnɔ kama anw filɛ nin ye ne bɛn de ka filɛ nin ye anw sen tɛ jamana problème na bilen an t'a tɔnɔ sɔrɔ bilen génération future de b'a tɔnɔ sɔrɔ bon ni génération future b'a tɔnɔ sɔrɔ o y'anw denw n'an mɔdenw de donc an de bɛ fɛɛrɛ kɛ sa ka dɛmɛ ninnu fɛ pour que u ka se ka fɛn sigi sen kan u ni an denw bɛ se ka mɛn continuer mais an ka bɔ français ka jɔnya kɔnɔ sinon n'an y'anw sigi mun de bɛ mankan caya bi minnu bɛ mankan ci la bi foyi yɛrɛ tɛ o parce que e tɛ baara wɛrɛ la k'e bɛ politique la e bɛ politique la e chef de sa parti politique e ka cachet b'i ka saki kɔnɔ i ka fɛn bɛɛ b'i ka saki kɔnɔ bon u bɛ financement min di pour les partis politiques e bɛ kɛlɛ de kɛ ka dɔ sɔrɔ o la ou bien par le biais de la politique e bɛ kɛ ministre ye e bɛ dɔ ta ka bɔ jakata kan k'o kɛ ministre ye k'a bila VVT kɔnɔ mais a ka souci fɔlɔ ye ka sɛsogo de dun parce que a t'o sɔrɔ fɛrɛ kama souci filanan mun ye ka téléphone iPhone san a t'o sɔrɔ fɛrɛ kama bon n'i y'o ta ka b'o la ko sisan wɛrɛ bɛ na jagoya u bɛ wuli ka mankan kɛ o mais u bɛ mankan kɛ ka taa min maintenant o ko de dabila an y'a faamu non seulement an y'olu ta faamu an ye tubabuw ta faamu an bɛ fɛɛrɛ de kɛ ka denmisɛnnin ninnu dɛmɛ u bɛ baara min na an ka taa n'a baara ye ni guerre bɛ kɛ an ka guerre kɛ guerre m'an permettre an ka k'an yɛrɛ ye an b'o guerre de kɛ an t'a tɔnɔ sɔrɔ bilen an y'anw ta sɔrɔ anw ta bɔra la maintenant anw denw an'an mɔdenw de b'a kɛ m'a faamuya man di dɛ parce que mɔgɔ caman bɛ i yɛrɛ min fɔ minnu y'a nɛnɛ ka ban olu t'a fɛ k'a bila a ka di tellement olu yɛrɛ bolo maa wɛrɛ man ka i da don a kuma na wa a bɛ k'u ɲɛna kuma o kuma fana ko aw minnu bɛ baara la bi k'aw b'o tɔnɔ kelen de fana k'a bisi k'a dun mais olu tɛ se ka content parce que n'u bɔra nin na u bɛ mun baara kɛ ministre foyi tɛ Mali kɔnɔ bi min delila ka a tɔgɔ kala min bɛ mɔgɔ ɲin bɔ ɲin sɔgɔbɛlan ministre kelen tɛ min delila ka dilan Mali la a tɛ yen kala e bɛ se k'a faamu cogo di asi ko Mali bɛ cogo min na bi Mali ka sɔrɔsiw ka fini a warimugu de bɛ ta ka di maliyɛn dɔ ma o bɛ taa san dugu wɛrɛ la ka na n'a ye o dugu in bɛna coton de san anw fɛ yan ka taa n'a ye bon kɔɔri in bɛ taa cogo di o bɛ feere cogo di n'i y'a f'i ye a ka bɔ hakili ma minnu bɛna kɔɔri ta yan u bɛ taa ni kɔɔri ye kɔɔri bɛ se frontière la n'a sera frontière la intermédiaire français de bɛ yen olu de bɛ kɔɔri ta ka taa n'a ye bateau na k'a bila bateau kɔnɔ a bɛ taa n'a taara mɔgɔ wɛrɛ de bɛ yen nɔ olu bɛ kɔɔri ta ka taa marché ɲini a la n'u ye marché sɔrɔ u b'a feere n'u y'a feere kɔɔri wari bɛɛ bɛ taa France trésor de kɔnɔ donc u bɛ intermédiaire ninnu ka wari bɔ a la k'a d'u ma olu yɛrɛ ta ye mɛ u b'o bɔ a la Mali bɛ 40% de sɔrɔ sigiyɔrɔma 100 o 100 Mali bɛ sigiyɔrɔma 40 de sɔrɔ a tɔ bɛɛ bɛ taa France bolo an bɛ kɛ fɛn ye cogo di o kumana anw ka maa minnu kalanna tubabukan na olu tun tɛ nin ko ninnu kalama ka se k'a dɔn ko jamana kan ka n'a ka hakɛ dɔ ka kan wa mais u b'a dɔn dɔw bɛ u t'a dɔn mais minnu b'a dɔn a b'olu arranger u ka taa o sira fɛ parce que u bɛ dɔ sɔrɔ mais minnu t'a dɔn ça c'est grave pour eux bon i tɛ se ka tubabu dɔn tant que i ni tubabu ma sigi
ni tubabu sigira i bɛ tubabu dɔn tubabu ta a den tɔgɔ da farafina o e delila ka tubabu ye k'a den tɔgɔ da farafina o tɛ kɛ o jamais i tɛ tubabu ye k'a den tɔgɔ da farafin de b'a den tɔgɔ da tubabu la et puis tubabu t'an jate foyi la bon donc ce qui fait que ni tubabu sigira min man d'a ye n'i y'o f'a ye a bɛ siran i ɲɛ bon an b'o sira de kan bi olu bɛ mɛn kɔ an t'o kɔ dɛ an bɛ mɛn kɔ an bɛ mɛn ɲinina an b'o de kɔ bon an bɛ taa o sira de fɛ wa o de fana bɛ kɛ ayiwa a bɛ n'a fɔ an ka gɛlɛya ninnu na i yɛrɛ ye min fɔ coup d'état ninnu minnu kɛra anw yɛrɛ fɛ y'i da o fana kan k'a daminɛ min ye san 1968 san ka na se fo san 2020 san ma i y'i da don nin coup d'état ko nin na e yɛrɛ bolo an ka coup d'état ninnu fana o bɛ mara gɛlɛya wa a bɛ ko kɛ cogo di c'est-à-dire coup d'état nin ka di tubabu ye parce que a b'an déstabiliser an bɛ ɲinɛ an ka financeau kɔ an bɛ ɲinɛ an ka taabolo kɔ donc chaque fois que ni coup d'état kɛra jamana bɛ perturber bon mɔgɔ kuraw de bɛ na mɔgɔ kura fɛn o fɛn bɛ na Mali kɔnɔ a bɛɛ ye tubabu de ka mɔgɔ sigilen a y'a ka coup d'état kɛra n ko politique mɔgɔ bolila ka taa a y'a to pour que ka kɛ président parce que n'i y'u fɛn fɛn ɲininka u tun b'a f'i ye k'olu bɛ kɛ président a y'a ta ma bɔ yen wa ninnu ta ma na wa Assimi ta ma na Assimi yɛrɛ m'a fɔ wa ko faransi président wele ko mɔgɔ 3 b'ale bolo o bɛɛ ye mun ye pour que k'u hakilinata ye mɛn dɔrɔn u ka sigi Mali kan o ka kɛ an tɛ se ka hakilinata fɔ an tɛ se ka min ka d'an ye an tɛ se k'o kɛ o tuma an bɛna mun de kɛ an bɛ to tubabu bolo jɔnya la ten yan coup d'état fɛn o fɛn kɛra Mali kɔnɔ a bɛɛ lajɛ kɛ a coup d'état bɛɛ ye mun ye a y'a ka coup d'état ça c'est par effraction o kɔni o kɛra ten parce que ATT ye sira min ta o man d'u ye notamment par exemple a ye Kadafi dɛmɛ a ma sɔn ka jɛ tubabu fɛ ka Kadafi kɛlɛ o tubabu de ye Kadafi faga parce que Kadafi ko simplement k'a bɛ monnaie unique bɔ en Afrique et il est prêt à financer les 60-80% o ma bɛn tubabu ma u y'a faga Irak président filɛ il a parlé de pétrodollar c'est-à-dire a ka pétrole tɛ feere dollar la bilen depuis a y'o fɔ dɔrɔn américain wulila u y'a faga bon n'i y'olu fɛn ninnu bɛɛ lajɛ a bɛ mɔgɔ dusu tiɲɛ Nations Unies dun bɛ yen Union africaine bɛ yen Union européenne bɛ yen olu bɛɛ dun sigilen bɛ ko démocratie o tuma démocratie ye mun de ye olu bolo donc démocratie c'est un système de gestion donc pour revenir à la question coup d'état tɛ se ka éviter quoi. mais kalata ninnu fana i ka livre kɔnɔna na fan dɔ bɛ yen i ko kalata ninnu fana bɛ kɛ n'u dungɔnamaw de ye maa mun ka di u bɛ na n'o de ka kalata hali ni a ma ɲɛ o tigi de bɛ sigi wa k'a dɔnnen don fana k'a fɔ maa min bɛ sigi ni kalata kan ka kɛ k'a kɔnnen don ka dɔn. mais tout est programmé c'est-à-dire an ni tubabu différencier mais tubabu b'u sigi ka fɛn dɔ miiri ka 20 ans kɔnɔ 20 ans san 20 u bɛ fɛn dɔ programmer bon an tɛ se makɔnɔ de la anw ka teli de bon programmation t'anw na vision t'anw na vision de bɛ tubabu la élection fɛn fɛn bɛ kɛ farafinna i bɛ k'a ka élection lajɛ i bɛ k'a ka élection fɔlɔ i bɛ k'a gagné na ça c'est clair mais élection filanan mun de kɛra tubabu b'a fɛ i bɛ k'a de ka to yen ministre dɔ wulila ka taa nord la ka taa urninw ta k'u fa bulletin na ka na u ye fɛn bɛɛ gonfler ka résultat bɔ ko i bɛ k'a de gagné na président Kuturu yɛrɛ bɛ kasi la mɔgɔw da la i y'a fɔ a bɛ kasi i ye tɛgɛ d'a ma a bɛ kasi bon o bɛ se ka jamanadenw kungo ɲɛnabɔ cogo di bon IBK ma na Mali jɔli kama IBK nana de pour faire l'affaire des Français n'a taara u bɛ tapis rouge déroulé ye bon bonya ni fɛn ninnu a bɛ taa jigin Dagabana hôtel la a bɛ avion san prité avion min na an y'a kuma bɛɛ mɛn yan tubabu ɲɛ bɛ nin bɛɛ la Banque mondiale yɛrɛ ko a IBK to fanga la ko il y a 570 milliards de francs CFA qui ont été détournés dans les caisses de l'État malien. 570 milliards de francs CFA o de détourné la mais o y'a kuma na tɛmɛ bon n'i bɛ kɛ o ka wuli dɔrɔn u b'a fɔ ko Tomi bon n b'a ni Tomi cɛ o bɛ fɛn dɔ sɔrɔ o b'i man kun donc minɛ c'est-à-dire que tagabolo t'a la quoi i b'a to a dun ka janaja don a denkɛ ko Tomi ye fa terikɛ ye dɛ fa terikɛ don kɛ mais n ko Toni ye apa de ye Toni ye apa de ye o Toni bilala de dɔrɔn ka IBK yuguyugu bon comme ni donc o bɛ fɛn dɔ ɲini ka don i ka ko la ni k'i bɛ wuli don min na u b'o kɛ k'i minɛ u b'o lamaga dɔrɔn i bɛ wuli donc i bɛ siran e b'a bila parce que IBK ka problème kun ye dɔrɔn ka kɛ président de mais IBK ka problème kun tɛ vision ko ye Mali ɲɛna o Mali ma ɲɛ o IBK ka sira t'o la mɔgɔ min tɛ jamana yɛrɛ kalama a bɛ tile ban sunɔgɔ la a bɛ su ban dɔlɔ min na bon a bɛ temps tɔ bɛɛ kɛ a bɛ kasi bon o tɛ se ka jamana mara quoi c'est-à-dire kuma dɔw bɛ yen il faut k'an k'a fɔ a fɔcogo la quoi n'i y'a fɔ a bɛ digi mɔgɔ la dɛ mais an k'a fɔ a fɔcogo la jamana marala ɲɛnama kun t'an bolo ce qui fait que an bɛ taa sira o sira mana ja an bɛ t'o fɛ mais tubabu ɲɛ bɛ nin bɛɛ la olu bɛ kɔn ka nin bɛɛ de jateminɛ ka nin bɛɛ dɔn ka tila k'a sigi sen kan wa a bɛ taa olu ka sira fɛ mais sen na an bɛ se ka bɔ o jan kɔnɔ cogo di an bɔra a jan kɔnɔ déjà
parce que Assimi n'a nɔfɛ mɔgɔ ninnu olu minnu nalen filɛ nin ye u y'a yira tubabuw la par A plus B k'a fɔ k'an bɛ bɔ a la mais an bɛ bɔ a la cogo di méthode de b'a la aujourd'hui par exemple Mali ni Russie tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn tigɛ et du coup u ye Chinois sɔrɔ bon donc Russie ni mɔgɔ mɔgɔ ye partenaire ye olu bɛɛ tugulen bɛ Mali kɔ donc Mali bɛ se ka ko bɛ ko la Mali bɛ se k'o kɛ an bɛ se ka décision ta président français a ye Assimi wele siɲɛ joli a ka ca a b'a fɛ cogo bɛɛ la Assimi ka na ale ka giron kɔnɔ ale ka lamara kɔnɔ a ka hakilinata fɔ Assimi ye Assimi ka sɔn ma a ye mɔgɔw ci siɲɛ caman Assimi y'a yira la i ye président ye ne ye président ye i ka jamana gérer n bɛ n ta gérer bon c'est ça la question fondamentale bɛɛ k'i ta gérer a ma nata a nɔfɛ ale t'a dɔn mais Assimi ninnu tɛ coup d'état 1960 ninnu dɔn olu bɛ réalité de dɔn bi France Afrique précaré olu t'olu dɔn Jacques Foccart ninnu t'olu ka waati maaw ye Kassim bɛ kuma dɔ f'i ye Assimi ninnu k'u to nord la u ka mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ a bɛ mɔgɔw ɲɛna k'u sara ne yɛrɛ dɔgɔnin dɔ b'a la n dɔnbaga dɔ b'a la fo ka janaja kɛnɛ sigi Gamu de y'u ta ka taa n'u ye Niger ka boli n'u ye a kɛra mɔgɔw ɲɛna k'u sara bon Assimi ninnu ye mɛn u ɲɛ la nord la a ka i tɛ se k'a ye cogo si la k'a fɔ ko tɔw bɛ ko diya i ye mais o la bɔ b'a fɔ ko nin ko in banna k'an k'an ɲɛsin an bɛ ka taa sira fɛ k'an k'an sinsin o kan ko segin kɔ tɛ yen tuguni mais an tɛ se ka segin an kɔ c'est à dire que nin kɔni nin y'an tagalen de kuru n'i bɛ tugu an kɔ i bɛ tugu an kɔ n'i tɛ tugu an kɔ i b'a to yen ne tɛ CNT la n tɛ présidence la ne tɛ foyi la mais vraiment ne bɛ n ka jamana de kɔ ayiwa mais i ye livre kɔnɔna na i ko ko farafin jamana dɔw bɛ yen olu kɔni dayimu kayimu a ka di a man olu bɛ faransi nɔfɛ ko nka k'an kan k'an janto olu fana na olu fana kana na u senfere k'an sen na an dun fana lamini jamanaw caman b'a ko in na o ka nɔgɔn ni fɛn bɛɛ o prends un pays comme par exemple la Côte d'Ivoire prends un pays comme le Sénégal an yɛrɛ kun ɲɛna ko bɛn'u firifiri non o tɛ se k'u firifiri parce que la banque o de kɛlen don ka Diomaye Faye ni Sonko fɔ ɲɔgɔn kɔ kosɛbɛ u bɛ tila ka segin tubabu ma u bɛ segin tubabu ma e ko tubabu ka taa accord défense b'aw ni ɲɔgɔn cɛ i b'o de résilier fɔlɔ n'i y'a accord défense ni résilier o la i bɛ se ka na AES la a bɛ kuma mais e ma accord de défense résilier fo k'a fɔ i da la ten ko tubabu ka taa u bɛ taa cogo di ale yɛrɛ nana ko Assimi ka sɔn ale ta ma ko ka segin ka taa CEDEAO la Assimi k'a ma k'u ka terrorisme kɛlɛ kɛ fɔlɔ mais Assimi n'olu tɛ dynamique kelen na o Assimi b'a ɲini k'a ka jamana de kisi aw b'a ɲini ka tɔgɔ de sɔrɔ aw tɛ dynamique kelen na o si tu prends la Côte d'Ivoire c'est l'Eldorado de la France parce que France bi appuyé Côte d'Ivoire de kan ka action caman kɛ dans la sous-région o tɛ bi ko yɛrɛ ye o tɛ bi ko yɛrɛ bon donc Côte d'Ivoire fana y'o de ta comme politique ça ale ka mara kɛcogo ye o y'u ka droit ye ni fɛn o fɛn ka don n'a ka di u ka taa bombe nucléaire ta k'a sigi Côte d'Ivoire an mago foyi t'o la mais an ta ye mɛn i tɛ s'a ma an tɛ s'i ma bon n'i sera a ma fo kiyama an bɛ ɲɔgɔn na an kɔni ka jamana tɛ di mɔgɔ wɛrɛ ma k'i b'i sago kɛ o kɔni ça c'est fini Alassane sɛgɛnna weleli la sa o ko a bɛ Assimi wele tugun a ma daminɛ fɔlɔ o Alassane m'a daminɛ fɔlɔ parce que Alassane mago bɛna se Mali ma o Alassane mago bɛna se mais bien sûr on a des intérêts prenons le cas par exemple i ka Côte d'Ivoire port Sénégal port voilà ko port b'u bolo d'accord port b'aw bolo mais minnu ka marchandise bɛ na ou bien minnu ka marchandise bɛ taa anw de don u ka client fɔlɔ kɔni ye Mali ye bon n'an y'a le Sénégal perd 800 milliards de francs CFA en termes de chiffre d'affaires pour le transport maritime. Pourquoi l'OMSI créé là pour 3 objectifs. La navigation, l'irrigation et l'électrification. OMSI. Même Manantali. Monde y'a jɔ. Donc, transport ka bateau na Mali kɔnɔ, ka courant na ani ka sɛnɛ kɛ. Kolofo ko a principe kun ye mɛn dugu saba de bɛ jɛ ka kelen ta n'aw jɛra ka kelen ta projet kelen ta maintenant par réforme b'o financer Wolofo ko Mali ko k'ale bɛ navigation de fɛ parce que ça c'est le chiffre de 2018 le Mali dépensait 72 milliards de francs CFA de chiffre d'affaires rien que dans le transport maritime Mali ko bon k'ale b'a fɛ transport maritime au cas développé Sénégal au cas le tout fait Mauritanie au cas tout fait olu t'o fait parce que olu ka port client voilà olu ka port client sɔrɔ an yɛrɛ ninnu man ka don ni jɛ in na o bon maintenant donc Sénégal ni Côte d'Ivoire diyagoya de don olu ka taa tubabu ka sira fɛ parce que la banque la BCEAO o bɛ Côte d'Ivoire o bɛ Sénégal de bon olu sɔrɔla ka d'a kan
lors de la répartition des pays, avec l'accord, les 11 accords coloniaux, Sénégal yo d'État, donc Bamba Ouka, Kobo, Touaou Kana, sanction bioluka, mais Oukana Oukasi Oukakuma. Aussi, Gakuma est une banque créée les Français. Bon, la Côte d'Ivoire est une porte d'entrée pour la France. Bon, Beneni, Togo, Nounou, Olu Kono, Olu comme Tneni Bine Nadjila. Olu te jatere. Parce que olu laban de bena poli AES ko faut qu'il nyongri AES ko. Parce que économie tout bolo. Benin président nga kuma laban intita au sera fait de aller ama toto kuma na de. Kasim. Nous bebe aussi tiana. Kasim a tira daudama. Frafena bebi sama ka bo to golo. Akra bio, akra sinio, bebu sama ka bo. Ebi sigala je Cameroun ma élection d'amener. Mo te ka wulia. Bo ebi sigibe dugu to betala je. Tchad ba fa ka do AES la. Benin ba fait ka douala, Togo ba fait ka douala. Togo ta c'est obligatoire. Parce que 40 ans tu es au pouvoir. Bon, il faut fanga di doma ça. On a la ouli. On a la ouli. 40 ans il pouvoir là. Et go ko mo te fait. Aga double fanga la sampinani. Sampinan. Mo tena. E ba ko mo te jamana kono. Bolu te be on bonimbe to bu ka ko danonde. Ba be ka ta ko bolu. Abolu nimi mo nafa woto au sera fait. Woto sera fait. Et aujourd'hui la France France Iberom Nabi, homme politique était français parce que ni Macron Ladje, comme Macron nous démissionné de Beke, Francis Dougouba président. Francis Dougouba, il faut le mettre entre guillemets, Francis Dougouba, il n'est pas bon, mais moi, américain français, mais Jamana Bakorodo. Mais aussi, Jamana Bakorodo, voilà, ou qu'à dirigeant Béa Fouye, Afrique perdue, vous serez 26e. Dans le monde. Bon, aujourd'hui, avec Adamine. Mais l'Union européenne, donc, on a décision de faire ça. Bon, on peut le Kungodi, on a tout ça. A décision en retirement de. On est qu'à Jamana Lakran, on a Jamana Nyamoko, ni Kelembe ni Kasimche, Aman Sigambo fo. Mais Kelem Manin Tobuche, ni Kasim, Aman Teke de Yoma, on boule de Kelefolo Kubanga to Wono Kugen. Bon, an numu gen fana wa anga jamana be here soro. Aywa. Ika dakun min be no be tali kɛ dakun wɔɔrɔnan na o ye bamanci wale ni ka wale kun I da don o la I b'a fɛ ka mun fɔ o yɔrɔ in na kun dɔ de b'a la wa a wuli kun do cogo a nana cogo di bon bamanci ninnu ka problème ye problème fila de a fɔlɔ ye mɛn u yɛrɛ da di mɛn parce que u bɛ zone min na zone aurifère de l'eau sanu de bɛ sɔrɔ a zone na mɔgɔw bɛ mɛn dɔn sinon matière caman bɛ yen nɔ bauxite bɛ yen fɛn caman bɛ yen mais u bɛ mɛn dɔn kosɛbɛ an bɛ mɛn dɔn kosɛbɛ o sanu de donc exploitation minière a bɛ fɔ o ma ko orpaillage o activité de développement b'olu fɛ yen bon donc olu ka kɛlɛ bɛɛ kun ye o de ye n'i y'u ko k'i b'u balo o la u b'a fɔ k'i b'u balo u dahirimɛ la u tɛ sɔn o y'a fɔlɔ ye a filanan ye le fait que ces zones n'ont pas été prises en compte dans le plan de développement du pays. En réalité, bon, développement et développement parce que ne retara fo Kidal, ne tara mission de la Kidal. Ibena jama groupe soroyano. Iba ko boy ibena ko sojo, sene na ba soro boujera mokote. Ko kramo be déplacer. Bon donc investissement ça c'est la difficulté. Ngati ko milliard chaman duru ma ku ya bedune. Mais ou ba dunde ke ou ba nordisi nunu te fenre ko ou ka nyamgo fenfe beno nu me malano. Ibo duma do ba dun. Ou ba du duma ba du, iba di ko kata ko jamana ou ka territoire protégé ou ba du. Mais antese ka to la ala jeke nunu anga nyamgo nunu dalen ko sayna ngo rebel ndobe ngube sera parma jomu sera banque mondiale bon livre qu'on a là ni ala je l'accord d'Alger ni signé na mais ngo répartition me dugu men ko ga warsara nya seben livre ngono mais a warik sigurement kema e ba soro men sarla te durugo ni be kunye dron ka nyami nyona angana se ka nyon fam chugo shi de la angana tablo soro anyira la ni be kunye dron ni Kasim mais ni ye alaje entre min don korole o ye bingali kelaw ye o ye ka fɔ bamanci kelaw do mamunu do ba fɛ ka to faso la nga min ye jɛkulu marafatigi jatigɛ walew fo sisan yɛrɛ bɛ ka taa sanga izinu na nga barakɛyɔrɔbaw ma o ye fɛn ye maliyɛn kun tɛ min don kɔrɔlen dɛ mais ça c'est clair parce que mɔgɔ de b'u kɔ sinon terroriste tɛ marifa dilan a tɛ marifa dilan cogo dɔn mais ni marifa ye fo drone kana di terroriste ma ka fɔ k'olu bɛ kɛlɛ kɛ n'o ye a fɔlɔ formation ye fɔlɔ ye a filanan ye mɛ a bolicogo
a sabanan ye mais kɛlɛ bɛ kɛ cogo di contexte jumɛn na ni ye terroriste k'o kɛ c'est que mɔgɔ de b'u kɔ donc aujourd'hui dans le monde est déséquilibré waatiw de bɛ ka jamanaw mara donc mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen nɔ minnu c'est à dire Kasim n'i ye hali an ka politique mɔgɔ ninnu n'i y'u ta k'u lajɛ i bɛ taa à la base depuis fitininama fo bi n'i ye mɔgɔ 100 ta a 60 bɛ yen u denmisɛnnama u ma hɛrɛ sɔrɔ ils sont aigris dusukasi b'u la a b'u ɲɛna k'e de nɔ don e nɔ tɛ bon n'i y'olu bila fanga kunna u bɛ wari dun de a b'u ɲɛna k'a tɛ ban o n'a ɲɔgɔnna bon binkannikɛ mɔgɔ ninnu tagayɔrɔ t'u la bilen i m'a ye u ye nord bila u bɛ ka na centre la anw de ka kan ka fara ɲɔgɔn kan la population k'u kunbɛn sinon c'est pas possible que sans moto u ka village traverser ka taa ka nin bɛɛ kɛ k'a sɔrɔ maa t'a kalama sɔrɔdasiw ka kɛ sa olu ka yɔrɔ ka jan u la nka maa minnu ye dugudenw ye i ye kelen i ye fila ye o de la kɔsa in na an y'a ye k'a fɔ Joyila dugu mɔgɔw bɛ ka welemada kɛ k'a ye k'a fɔ ko u bɛ ka caya u fɛ yen u bɛ ka caya ko fɛɛrɛ ka sigi sen kan donc an yɛrɛ jamanadenw fana jɔyɔrɔ bɛ se ka k'a ko la kɛ an jɔyɔrɔ de ka bon a ko la parce que ninnu tɛ se ka foyi kɛ ni dugulamɔgɔw ta kalama u ni dugulamɔgɔw de jɛlen don mais dugulamɔgɔw fana ka problème ye c'est que olu ɲɛ tɛ développement de l'u ɲɛkɔrɔ u ɲɛ tɛ foyi la k'i la min bɛ se k'u la yiriwa bon o de ye problème ye bon jarisi ninnu y'o dɔn fɛn kelen bɛ duguladenw bolo olu ka sɛnɛ n'u ka fɛnw ye u bɛna sɛnɛ kɛ yɔrɔ ninnu u b'a bɛɛ tiɲɛ bon mais nin bɛɛ tɛ se ka gérer par l'armée i tɛ sɔrɔdasiw ka gɛlɛya dɔn fo n'i den kɛra sɔrɔdasi ye e k'a ka fɔ k'i den sara Kasim o don i b'a dɔn sɔrɔdasiya ye fɛn min ye sinon minnu filɛ nin ye k'u ni di ka diɲɛ bɛɛ affronter a ma nɔgɔn dɛ Asimi a ma nɔgɔn n'an fɛn bɛ bila a la an tɛ sɔn parce que an bɛ climatiseur kɔrɔ mais ninnu bɛ degun min na bi a ka bon donc djihadiste ninnu ka souhait taafan t'u la tagayɔrɔ t'u la kun t'a la foyi i t'a mɛn badan k'u bɛ kɛlɛ la ko ka ekɔliso jɔ u ka dugu la k'u bɛ dɔgɔtɔrɔso jɔ u ka dugu la ko ka sira b'u ka dugu la a dun wari bɛɛ dir'u ma 500 milliards o de dira ministre kɔrɔ i bɛ k'a ka ministre kɔrɔ dɔn n b'a tɔgɔ to yen 500 milliards de francs aniseti o de dir'u ma pour que ka se ka nord baara dɔrɔmɛ kelen ma se ka k'a la mais c'est pas possible quartier dɔ bɛ Bamakɔ i bɛ taa sɔrɔ kelen bɛ ka dagabana villa ni fɛnw jɔ mais Kasim e bɛ taa sɔrɔ sigiyɔrɔ yɛrɛ bɛ ka dugu yɛrɛ foyi tɛ yen hali ji min ta tɛ yen hali ji min ta tɛ yen moi j'étais à Kidal lakɔlɔsili mun kan ka k'o la olu bɛ kɛ cogo di sisan lakɔlɔsili min bɛ kɛ ni auditeurs de ye vérificateurs o bɛɛ ye nkalon Kasim nin bɛɛ de ye nkalon ye jamana minnu yɛrɛ b'u ka wari di mun na olu tɛ mankan ci o la o de ka d'olu ye o an ka to nin kɔnɔ olu b'u sago sɔrɔ o ma an ka kɛlɛ in yɛrɛ kun ye jumɛn de ye sisan Mali ka degun in kun yɛrɛ de ye jumɛn ye voilà il sera libre titre de ma sisan le Mali victime de ses ressources kɛlɛ kun ye parce que ressources min b'anw bolo tubabu t'a fɛ an k'a faamu u b'a fɛ u ka to k'anw dominer tant u b'an dominer sur le plan monétaire u b'an dominer sur le plan ressources bon ressources nin tubabu t'a fɛ cogo si la Mali ka bɔ a kɔnɔ Mali bɛ tɔn hakɛ min sara Faransi ye bi bi in na a ka bɔ hakili ma e ɲɛ bɛ société mondiale nin caman na la France est actionnaire mais bien sûr n'olu b'a fɔ k'olu t'anw fɛ yan non o bila a tɛ fɔ de a même donc société 15 b'an fɛ yan n'u bɛ sanu bɔ Faransi b'a bɛɛ la Faransi b'a bɛɛ la a bɛɛ mais n ko a komi an t'u ye kanajɛw de bɛ yan Australiens de b'an fɛ yan ani jamana wɛrɛw mais a tɛ Faransi tɔgɔma fan si la o la bourse de l'or se trouve au Canada l'expertise humaine se trouve en Australie maintenant les actionnaires par exemple, il va me dire que le Mali est actionnaire à 10, 15, 20%. La société est actionnaire à 80%. Côté Mali, mais sur le plan international, on va bon donc France a observé 20%, Japon a observé 10%. Donc, Bengano, Dieu, Sigiba, fait ça. Ou Benin de Dou. Bon, comme France de Wafoko, allez de ya Mara, allez ta donc, ni réunion menake. Donc, Kassima Kabo Aklima, Livrou Fana mena traité de camp. Donc, an ka mɔgɔw ye furancɛla fanga mɔgɔw ye bɔli min kɛ nin ko kɔnɔna na sisan kɛlɛ min kɛra bariki ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ tali kɛ nin ko n'a ɲɔgɔnna de la Kassim ne taara mission kɛ dans les mines une mission de la Banque mondiale sur les 14 sociétés minières ne ye fɛn min ye a ka bon hakili ma
Mali kɔnɔ yan. Mali kɔnɔ a ka bon hakili ma. N'u ye sanu traité u bɛ sanu kɛ kɛsu kɔnɔ ka ministère mɔgɔw wele ka na ko levée d'or pour que u ka taa ni sanu ye kɔfɛ ka taa lajɛ nɔgɔ hakɛ min b'a la u b'o bɔ a la u b'a fɔ ma ko impureté. Il se trouve que impureté min b'a la sɔbɛ yɛrɛ la peut-être 0,5 1% a cayalenba u bɛ na n'a ye ministère mɔgɔw bɛ na u b'a assister avion b'a ta ka taa n'a ye Sénégal n'a y'a ta ka taa n'a ye Sénégal avion wɛrɛ u b'a ta ka taa n'a ye Afrique du Sud a bɛ taa yɔrɔ min na Afrique du Sud ka taa impureté ɲini maliyɛn tɛ yen donc yen nɔ mɔgɔ si tɛ kɛ yen yen nɔ u b'a sɛbɛn 15% d'impureté kelen n'a bɔra a bɛ taa sur le marché financier ka taa feere maliyɛn tɛ yen olu de bɛ prix fɔ olu de bɛ prix fɔ bon n'o bɛɛ banna la wari min bɛ di anw ma u bɛ tɛmɛ France Trésor fɛ ka sɔrɔ ka na yan Kassim a tɛ se ka ɲɛfɔ n'i bɔra a fɛn dɔ kalama bana de b'i minɛ o de y'a to ne tɔla an ka mɔgɔ kalannen ninnu u ye kalan modèle min kɛ u taara kalan kɛ dugu jumɛn mais u formateren don yɛlɛma min ka di nanzaraw ye u b'u sɔn olu ta ma u t'anw ta jate non ni min wulila dɔrɔn élection ni min wulila démocratie mais l'élection démocratie est-ce que démocratie élection falen yɛrɛ fana tɛ pour que ka se ka mɔgɔ minnu sɛgɛnna k'olu bɔ yen ka na ni mɔgɔ kuraw ye minnu bɛ t'u ta sira fɛ u ka se ka baara n'u y'a ye k'a fɔ k'e b'a fɛ ka jɛngɛ u bɛ dɔw ta k'olu pousser olu bɛna ko élection coup d'état fɛn fɛn kɛra farafinna anw fɛ yan politique mɔgɔw de y'a bɛɛ kɛ politique mɔgɔ de y'a coup d'état bɛɛ kɛ k'a daminɛ Musa Tara la fo bi politique mɔgɔ de y'a coup d'état bɛɛ kɛ olu de bɛ jigin carré kɔnɔ olu de bɛ muruti bolo da ka mɔgɔw la muruti ka carré fa donc ka pression sigi donc M5 t'a fɔlɔ ye M5 kɔni tɛ o M5 c'est un conglomérat de chômeurs non M5 kɔni tɛ sa n k'olu bɛ taa ɲini de la n'a bɛ jamana jɔ la a ye na jamana jɔ kɛ a bɛ taa mun kɛlɛ wɛrɛ kɛ ninnu nana ka coup d'état kɛ u ma coup d'état yɛrɛ kɛ u nana ka président minɛ ka bɔ yen IBK n'a pas protesté a ma mankan kɛ a fɔ hali CEDEAO mɔgɔw nalen an ye kibaruya min sɔrɔ a ko ale jara n'a ye ko k'a to denmisɛnnin ninnu bolo jeli kelen kana bɔn jamana kɔnɔ IBK ka kuma kɛ o de mais les hommes politiques u hakilinata tun ye jumɛn bɛɛ bɛ boliboli la kati pour que k'i lamɛn i ka kɛ président ye u ni groupe bɛ taa o kelen-kelenw bɛ yɛlɛ su fɛ alors ce n'est pas possible jamana tɛ se ka taa o kan donc rigueur min bɛ sen na sisan o rigueur de ka kan ka continuer anw bɛ sa an denw bɛ na olu bɛ continuer mais k'a fɔ ko an bɛ nin tɔnɔ sɔrɔ bilen an tɛ tɔnɔ sɔrɔ bilen wa mɔgɔ kana i jigi da tɔnɔ kan n bɛ kelen f'i ye fɛn o fɛn mɔgɔ minnu b'a la halisa k'an ka sigi ordre constitutionnel la don démocratie ko parti cili ko ma jɛn n'a ye kuma de bɛ don o da olu bɛ ka sibo de olu m'a faamu olu bɛ retard la ils sont en retard par rapport à l'histoire parce que u t'a dɔn k'a fɔ ko histoire changera o olu kɔni sigilen bɛ yen ten dɔrɔn a ministre u ta i k'u lajɛ kɛ tous les ministres de IBK fo ka n'a bila coup d'état kɛ kuma la a caman bɛ n'u ye bi i b'a la kali ko garibuw don mais u bɛ se ka mun de kɛ u tɛ se ka foyi kɛ o n y'o de f'i ye mɔgɔw banna baara ma ka taa politique jɔyɔrɔ kɛ baara ye mais a tɛ se ka ɲɛnabɔ i tɛ nafa min sɔrɔ la sa i tɛ se ka foyi sigi i yɛrɛ ye tuguni mais c'est aussi clair c'est à dire que u digila min na u b'a fɛ ka continuer de la mais a lajɛ dɔw tun bɛ yen nɔ ni mɔgɔw sara Kidal ou bien fɛn u b'olu mɔgɔw compter olu kɛra ministre ye u y'u mangu conviction b'o la e bɛ ka mankan ci ko don o don ko Jalasago mɔgɔ 600 sara yen Bankasi mɔgɔ 60 sara don o don n'i bɔra i b'a compter don min na e kɛra ministre ye e ye compteli dabila donc e ka problème tun tɛ compteli ye e ka problème tun ye ministériya de ye bon maintenant pour que mais o la hali n'i nana i bɛ se ka baara kɛ parce que i b'a dɔn k'a fɔ ko degun ye min ye e tun bɛ ka min jate fɛɛrɛ ka sɔrɔ o la politique yɛrɛ ye fɛn min ye politique c'est-à-dire tout parti politique a une vision par exemple moi j'ai un parti politique ne ka vision ye o ye environnement ye donc ni ne donna gouvernement na ne bɛ na ni n ka vision de ye o kɔnɔna la k'o di gouvernement ma gouvernement bɛ taa n'o sira ye donc ne bɛ taa comme ministre de l'environnement mais a lajɛ kɛ a depuis a fɔra ko parti politique ni fɛnw cira fa bɛ nin kana wuli mɔgɔw la mankan cayara dɛ halisa u ye procès la u ko k'u ma jɛn n'a ye u kana dan procès ma dɛ fɛn bɔnbatɔmɛ u kana n'o ye an tɛ segin a kan partout cira élection tɛ kɛ wa an bɛ taa ne tɛ CNT la
nte présidence la ne bɛ n ka jamana de kɔ bon min bɛ ka kɛ o de ka di ne ye ne bɛ n da sago de fɔ o de y'a to n ye livre sɛbɛn ka faranfasiya fɛn caman ɲɛfɔ a kɔnɔ pour que maliyɛnw k'a faamu Nations Unies ni Banque mondiale ni fɛn ninnu ye mun ye i yɛrɛ ye dɔ fɔ olu yɛrɛ ma o mais bien sûr o sigikun t'an ka lafiya komi u bɛna kuma bɛɛ an n'u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo hali bi halisa Mali yɛrɛ bɛ Banque mondiale lamɛnli la hali bi Kassim, États-Unis ko avec ou sans les Nations Unies on va tuer Saddam Hussein avec ou sans les Nations Unies donc jɛnsɛnɛkɛ naani cɛkulu sɔnna a ma sɔn olu bɛ Saddam Hussein faga la France a posé son veto u taara Saddam Hussein faga or u ka sariya la ni mɔgɔ kelen ma sɔn dɔrɔn a tɛ kɛ mais français ko k'a t'a la u taara Saddam Hussein faga u ye Kadhafi faga les Nations Unies n'ont pas dit d'aller tuer Kadhafi ils ont dit de maintenir un embargo ko ka Benghazi de protéger Kadhafi u taara Kadhafi faga mais o bɛɛ bɛ ka kɛ aw ko k'aw kalan don aw taara kalan kɛ aw nana nin bɛɛ bɛ ka kɛ aw ɲɛna ni si t'aw sɔn hakili donc u b'aw wuli k'aw nɛgɛn k'aw bila aw ka jamana mɔgɔw la aw b'a ka jamana mɔgɔw kɛlɛ aw b'a fɛ ka perturbation don an ka jamana kɔnɔ mais ce n'est pas possible ça il faut qu'on prenne conscience souvent k'a fɔ ko fɛn dɔw bɛ yen nɔ normalement ne ni n den par exemple n'an sigilen bɛ kuma dɔw bɛ yen ale bɛ se k'a fɔ ne b'a faamu parce que olu ka période de don Kassim e filɛ nin ye i den i bɛ téléphone d'a ma a b'a manipuler ka tɛmɛ ayi an tɛ foyi ɲɛdɔn o la yɛrɛ anw sen bɔra a la de Kassim anw sen bɔra a la complètement fana télé na waati fana an fana tun bɛ min kɛ an faw sigilen ɲɛna voilà c'est exactement pareil an tun bɛ se k'a bila a la an de bɛ se k'a faga an de bɛ se k'a ni an tɛ yen fana bɛ taa ɲini bɔlɔntanyɔrɔ k'a ye n'a faga bon n'a ɲɔgɔnna an fana n'an denw bɛ ten sa kɛ mais c'est ça an denw bɛ ten kɔmandi ni fɛnw olu de b'a bɛɛ ɲɛdɔn an tɛ foyi dɔn bilen an kɔni ta ye dumuni kɛra an bɛ dumuni kɛ bon maintenant il faut qu'on se rende compte de ça waati dɔw bɛ sera waati dɔw bɛ yen e sen bɛ bɔ a la bon i sen bɔ a la o kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'i da t'a la dɛ i b'i da don a la ka dilan ka ɲɛ a bɛ ɲɛ sira o sira fɛ i bɛ taa o sira fɛ i bɛ se ka fili ni filila i b'a fɔ ko n filila i bɛ segin kɔ mais a bɛ ɲɛ cogo cogo i kɔni b'a dilan ka t'o sira fɛ Nations Unies CEDEAO UMOA n ko sigi cogo de bɛ nin bɛɛ la mais bien sûr CEDEAO dans le livre, j'ai mis la charte des Nations Unies. Mais quand tu lis la charte des Nations Unies... Voilà. Bon, les 11 accords tubabu y'an minɛ k'an bolo fila tuna min kɔ ka nin fɛn ninnu bɛɛ bila sen na bon n'an wulila u b'a fɔ ko Banque mondiale FMI Banque mondiale FMI Banque mondiale ye mun ye c'est-à-dire tout le problème c'est le dollar. Et on nous a fait comprendre, anga mɔgɔ minnu b'a fɔ k'u kalan don k'a fɔ ko la création d'une monnaie c'est la fin du monde. Ce n'est pas vrai. Ni b'i b'a fɛ ka wari dilan ni Assimi b'a fɛ ka wari dilan a bɛ lettre ci BCEAO la protocole foyi t'a la Kassim n'a yɛrɛ dalen b'a la k'a b'a fɛ ka wari dilan a bɛ lettre ci BCEAO la à partir d'aujourd'hui je n'utilise plus le franc CFA o y'o bannen pewu. Le lendemain a b'a ka wari labɔ protocole foyi tɛ wari dilanni na wari minnu bɛ mɔgɔw bolo u bɛ taa falen u bɛ fɛɛrɛ kɛ u b'a falen c'est tout sinon protocole foyi t'a la protocole foyi den kelen tɛ wari dilanni na mais u kɛlen bɛ k'an ja wuli k'an na siran mais minnu bɛna baro ninnu ni fɛnw kan anw fɛ n'olu b'a fɔ anw ɲɛna an k'an kɔlɔsi n'an ye nin kɛ tan an bɛ taa nin sira in fɛ nin bɛna na ni degun ye inflation taux de Kassim nin bɛɛ tubabukan de ye nin bɛɛ fu a bɛɛ nkalon a bɛɛ de ye nkalon ye tu crées ta monnaie i mago bɛ fɛn kelen min na ça c'est la confiance. Voilà. Et puis, il partenaire où il m'a confiance là. Bon, il m'a confiance là. Sinon, le reste là, il n'y a aucune procédure qui interdit à quelqu'un de créer sa monnaie. Si le Mali veut aujourd'hui qu'à bosser, il faut boire là, bibé, président me lettre sur banque là, c'est fini. Demain matin, il va avoir là-bas. Protocole faut être là. Bon, ni y a un mot sigli, tu as ou bien tu as comment répéter comme Jaouli Ibala Kaliko mais c'est pas vrai mais bon a Bengalo mais quoi ça na CEDEAO te ka fa ko u ka monnaie kura la bo 2027 mais ngu ni be ka na retarder ni be ka on n'a ka da ya kana bo re mais amanga wardla on a les ressources nécessaires parce que le problème est wardla na matière première meneblo ne ba don sanu bembolo an ka AES pétrole b'a bolo sanu b'a bolo uranium b'a bolo femme b'a bolo abaga warbo e Kassim e bora Japon
e b'a fɛ ka na sanni kɛ ne fɛ yen ne nana n'i ka Japon wari ye ne t'o minɛ o i bɛ taa n'a ye banque de la ka falen ka yan wari k'o kɛ ka sanni kɛ donc c'est moi qui fixe mon argent c'est moi qui fixe le taux de mon argent i bɛna sanni kɔni kɛ yan i na yan wari minɛ parce que n'e taara Japon fana i fana bɛ t'i ka wari falen de voilà hali n'i taara tubabula i bɛ taa i ka CFA da k'u ka euro de minɛ c'est tellement simple Kassim n'i taara Nigéria fana o kelen de don mɔgɔ tɛ taa Nigéria wari feerelaw bɛ carré fan bɛɛ fɛ bon i b'a la kɔlɔsi valeur ajoutée Ghana yan Ghana Mauritanie mais Maroc ni Tunisie u bɛɛ valeur ajoutée de tɛ an ka ko foyi la diɲɛ kɔnɔ an tɛ foyi kɛ an bɛ tubabu bɛ fɛn o fɛn feere an ma a bɛɛ matière première bɛ bɔ anw de fɛ yan mais n'an yɛrɛ y'an sigi k'an hakili jagabɔ k'a dilan o de bɛ ka tubabu tɔɔrɔ bi parce que ce n'est pas seulement les richesses hein, mais le marché nous constituons an bɛ marché ba de ye an ye suguba de y'u bolo donc n'an tora ni taba in na ta o de ka d'olu yɛrɛ ye o de ka d'olu yɛrɛ ye mais munna anw fana ka mɔgɔ kalannen minnu bɛ anw cɛla yan olu ka sɔrɔ ɲɛfɔba minnu bɛ anw cɛla yan minnu ko k'olu ye dɔnniya kɛ wari ko ni wari tacogo ni wari sigicogo ni wari baarakɛcogo la olu ka kumaw bɛɛ lajɛlen bɛ taa ni mɔgɔ kelen ninnu ka kumaw fɔcogo ye olu tɛ jigisigi kuma fɔ jamanadenw ye u tɛ hakilisigi kuma fɔ u t'a fɔ ko an bɛ se ka ko k'an yɛrɛ ye mun na c'est des gens qui parlent par procuration procuration ye mun ye dɔ y'i ci ka kuma ou bɛ ka kuma dɔ fɔ dɔ de hakilinata don an ka économistes ninnu prends tous les intellectuels qu'est-ce qu'ils ont construit de potable pour le Mali an ka bɔ nin kɔnɔ a ma nɔgɔn dɛ a tɛ yen hali n'a bɛ yen n'i ko k'i b'a kɛ régime bɛ yen nɔ u b'i matarafa bon donc e tɛ se ka hakilinata fɔ minnu b'i sigi bi ko économistes ni économistes ye mun ye moi je suis économiste mais économie c'est quoi c'est ce qui existe dans ton pays mun de b'an bali k'an ka wari bɔ sini sɔgɔma bon il y a des procédures administratives qui sont un peu difficiles lourdes d'accord on va faire face à ça mais bibi na k'a fɔ ko an tɛ se k'an ka wari bɔ an b'an ka wari bɔ ala bɛ si fiɲɛ bɛ ci foyi tɛ k'an na wa an bɛ continuer ka an ka jamana gérer si les pays de l'AES n'u y'u ka wari bɔ sisan Kassim i b'a fɔ n ɲɛna Faransi b'i tilen net la preuve c'est que u bɛ k'a ɲini ka na AES kɔnɔ mais u tɛ ka don so sɔrɔ Assimi t'u jaabi i bɛ t'u jaabi Tchani t'u jaabi o donyɔrɔ t'u bolo et Français même eux ils reconnaissent que président nalen a y'u ka jamana feere bon maintenant c'est fini pour la France ni an tagalen de dɛ Français yɛrɛ jɔrɔlen don bi n'u ka président yɛrɛ ye kosɛbɛ ayiwa bon n'olu jɔrɔ b'u ka président aw sigilen bɛ aw bɛ ka tubabu ka kuma fɔ an fɛ yan an ninnu tɛ fankelen na bon malheureusement tubabu y'an mara ni fɛn caman de u y'an mara ni monnaie u y'an mara ni culture ye u y'an mara ni religion ye u y'an mara ni fɛn baden caman de ye bon ninnu bɛɛ de bɛ converger ka na ɲɔgɔn kan ka n'i to an kun da la k'an kunkolo fa fu la ten fu filaki k'a sɔrɔ an bɛ se ka nin bɛɛ ɲɛnabɔ an yɛrɛ ye vraiment ayiwa Musa Bɛndika an ye sanga kelen sɔrɔ kuma na n'o ye heure kelen ye min ye miniti 10 yɛlɛlen don a kan nin waati na an bɛ fɛ ka min dɔn sa i ka livre yɛrɛ kuncɛli kuma na n'o y'i ka kumakuncɛ kuma ye conclusion o ye min ye n'i bɛ se k'o fɔ an ye ani fana an bɛ fɛ k'a dɔn i y'a fɔ kuma kɔnɔna na ko filanan bɛna na y'a la bon livre in min yɛrɛ diyara n ye n filɛ sigilen yɔrɔ min na commande bɛ n bolo c'est à peu près 300 livres sisan ni sisan cɛ sisan ne bɔra Kulukɔrɔ de ka na yan i y'a fɔ bon n bɔra conférence de la yan ka na yan c'est sur le livre commande bɛ n bolo bi bi na n sigi o la c'est 300 livres bon livre impression man gɛlɛn a man nɔgɔn quoi baara ka misɛn voilà bon n'a fɔra i yɛrɛ b'a sɛbɛn i yɛrɛ b'a wari bɔ bon ne dun y'a bɔ ni hakilina min ye n m'a a kɛ ko n bɛ tɔnɔ ɲini a la ou bien ko n bɛ wari ɲini a la bon mais le problème aujourd'hui c'est que il faut continuer n bɛna a tɔw bɔ ce qui est sûr CEDEAO à Abuja je dois envoyer 20 livres là-bas à l'UMOA je dois envoyer 15 livres en France je dois envoyer 150 livres bon Kadaoma bon à New York ils ont demandé 55 livres c'est-à-dire Kassim pour eux mais fonctionnaires internationaux nous les Maliens u b'a dɔn ko Mali jɔ b'a la mais leur poste professionnel u tɛ se ka bon c'est ce qui fait que la commande est très très forte bon je comprends les gens ne ko nin livre mana bɔ tan cogo la o e yɛrɛ i bɛ kɛ cogo di mɔgɔw minnu bɛ sokɔnɔmɔgɔw ni tɔw pression bi k'a ko la wa bien a ko bɛ cogo di ani yan yɛrɛ
mɔgɔw bɛ ka mun fiyɛ a ko la. D'abord ko fila de don ni n bɛ mɔgɔw lamɛn dɔw bɛ yen u b'a critiquer dɔw bɛ yen u bɛ observation ni fɛnw kɛ n b'o bɛɛ lamɛn a ka se ka ɲɛ ne b'olu bɛɛ lamɛn ne tɛ kuma bon n kɛrɛfɛmɔgɔw ni fɛn ninnu minnu y'a kalan peut-être ils sont d'accord avec moi il y en a qui ne sont pas d'accord sur des points je suis ouvert bon ayi nana aw ka jaloya ye n ye min fɔ ni nkalon don a yira n na dɔrɔn ko nkalon don comme ça ne tɛ maloya ni ye livre filanan sɛbɛn n b'a sɛbɛn a kɔnɔ n ko ce que j'avais dit dans l'autre livre est faux mais le problème c'est que tout ce que j'ai dit dans le livre personne n'a pu trouver un moyen pour dire que i tɛ se k'a kɔ kari n'i y'a kɔ kari i bɛna ni daluya de ye ni ko nin tɛ min don i b'o fɔ i b'o de fɔ bon ne dun ye fɛn o fɔ i tɛ se k'a fɔ ten ko nin tɛ ten dɔrɔn i tɛ se o ce n'est pas possible. mais mɔgɔ tɛ k'i tɔɔrɔ n'a ye kɔni non mɔgɔw bɛ wele de ko n ka livre bila ka taa bon livre dun banna ne yɛrɛ bolo min dilanna o banna bon n'aw kelen-kelenninw tɛ kasi ninnu ni fɛn ninnu sinon parce que depuis a da kuma ne bɔ i jɔ ka kelen bila n ka cɛ ɲɛ kasi ɲɛ sinon n'o tɛ yan livre banna pewu bon mais à la date d'aujourd'hui j'ai une quarantaine n bɛ k'olu bila point de vente là. Voilà, peut-être lundi, je vais commencer à mettre ces livres. Oh, mais éditeur, tiens. Éditeur bien. Ça demande de l'argent. Ah ouais, c'est vrai. Voilà. Parce que le livre, c'est ça. Voilà, le livre, c'est ça. Et c'est ça le drame. On ne lit pas. Mɔgɔw tɛ fɛn kalan dɛ. Hali kunu sɔrɔ n bɛ ka kalan mara mɔgɔ ko kuma ko n bɛna taa examen de kɛ sisan. Examen ya. Ko ni gafe y'anw bolo. I b'a sɔrɔ ko ɲɔgɔndan dɔ bɛ yen anw kɔni ka ɲɔgɔndan ko e k'o ma nɔgɔya sa. Non c'est-à-dire Kasim a dabali de b'a la kan ko n bɛ ka n sinsin nin kan n ko awɔ n ko parce que n ko sini n ka émission bɛ n bolo n ko mais n ko ɲɔgɔndan tɛ. Non mais c'est-à-dire que c'est vrai que. n'i b'a fɛ ka fɛn dogo Mali denmisɛnnin na taa bila livre kɔnɔ. mais Kasim a ka bɔ. u bɛ taa fan bɛɛ lajɛ fo livre. TikTok, Facebook, on ne cherche pas à savoir ce qui se passe autour de nous. An t'a ɲini k'a dɔn. Mais Kassim sɔrɔsiw bɛ ka baara min kɛ dans le nord. a ka bɔ hakili ma. A ka bɔ hakili ma. Bon vraiment n'an m'olu dɛmɛ. Jagoya don fo ka dɛmɛ nin waati. Jagoya don fo ka dɛmɛ. En tout cas franchement je suis très content que je sois sur ce plateau. Bon dans tous les cas ni livre bɔra i bɛ bɔ a kalama parce que i b'a dɔn ko parce que n bɛ e ta de bɔ ka bila kɛrɛfɛ i bɛ bɔ a kalama inchallah. Ayiwa an b'a fɛ sa n'a sɔrɔ kumakuncɛ kuma min b'i fɛ. Pour que an ka se ka baabu wuli a ka di mɔgɔw ye fana parce que bɛɛ b'a dɔn ka fɔ kɔni balontan ko kɔni i tɔgɔ tɛ se ka bɔ la arbitre banna sa nka i yɛrɛ ɲɛ bɛ an ka balontan na cogo di la bi na ni kumakuncɛ kuma min b'i fɛ. Bon balontan ko gɛlɛyara quoi parce que bɛɛ donna balontan na minnu b'a ɲɛdɔn minnu t'a ɲɛdɔn et c'est de bonne guerre parce que ne hakili la a bɛ ɲɛ cogoya min na ne b'o de fɔ e hakili la a bɛ ɲɛ cogoya min na a b'o fɔ mais le problème c'est que consensus man nɔgɔn quoi. Voilà bi moyen de communication cayara hakilinaw cayara bon balontan man nɔgɔn bi et ce que je déplore aujourd'hui je déplore deux choses. Mali bɛ girin ko coupe du monde an ma se coupe du monde taga ye quoi. On n'a même pas pris d'abord la coupe d'Afrique. Notre objectif c'est de prendre la coupe d'Afrique et aller en coupe du monde. Mais aujourd'hui aspirer à la coupe du monde c'est peine perdue. Ça fait combien d'années an bɛ taa coupe d'Afrique nɔfɛ an b'a jɛ. Combien d'années an b'a jɛ. An k'o labɛn k'o sɔrɔ fɔlɔ. I bɛ coupe d'Afrique de ta fɔlɔ i bɛ sɔrɔ ka ɲini ka taa coupe mais e bɛ fɔ k'i bɛ taa coupe du monde na e ma se ka hali finale coupe d'Afrique finale ta. Tiɲɛna i ka kuma ye tiɲɛ parce que Cameroun ninnu bɛ taa waati min. O y'a sɔrɔ u ye coupe d'Afrique ta. Voilà. Nigeria bɛ taa waati min o y'a sɔrɔ a ye coupe d'Afrique ta. U ye Jeux olympiques ta. Maroc ninnu. Voilà. U ye coupe d'Afrique ta puis u taara kɛnɛbaw kan kuma tɛ Okocha ninnu ka génération olu kɛnɛba tɛ diɲɛ kɔnɔ ma mun affronter n'a public n'a fɛnw ka tigɛ a la. Atmosphère dɔn bon anw dun ta an ka fɛn bɛɛ éliminatoire coupe d'Afrique. Et puis min b'a juguya fana an dɔgɔnin ni an kɔrɔ minnu bɛ bɔ burusi kɔnɔ ka na yɔrɔ activité t'o la olu bɛ radio de lamɛn bon n'olu nana n'olu taara stade fa Mali o mankan in dɛ donc a bɛ kɛ an ka ɲɛmɔgɔ ni fɛnw ɲɛna k'an sera yɔrɔ min na k'a sɔrɔ an ma se et le problème majeur c'est ça. Il faut que an ka coupe d'Afrique de ta ka sɔrɔ ka taa coupe du monde na. Fɔlɔ bɛ an tɛ se ka fɛn. An ninnu ka coupe d'Afrique kun ye wari ta yen de ye Maroc ta yen dun ka gɛlɛn dɛ. Mais ne dɔn Maroc ta la dans tous les cas ce n'est pas mon souhait c'est vraiment même ka di n ye Mali ka coupe d'Afrique ta mais la stratégie pour que Mali ka ta ne kɔni y'a ta sira la fɔlɔ
mais wait and see comme anglo b'a fɔ cogo ko wait and see an ka jɔ an ka lajɛ an ka joueur ka environnement Kasim a ka gɛlɛn trop ko minnu bɛ senna n'i y'u mɛn ani denmisɛnninw yɛrɛ cɛ bɛ cogo min ka taa fara di a bɛ mɔgɔ siran wariko donna balontan na kojugu sinon Bugɔtoni bɔra ka min kɛ sisan Côte d'Ivoire o y'an bɛɛ nisɔndiya dɛ basket la surtout Kone Sika Kone mais a sera malien bɛɛ dusu ma bon ni malien suka ninnu an mago bɛ ninnu de la a ye na an ka jamana jɔ ce qu'elle a fait mais c'est extraordinaire mais mais jɔn bɛ sɔn ka nin kɛ a ma nɔgɔn bon a bɛ fɔ ne ma ko jamanaden ale fana ko komi sisan an ka diplomate dɔw bɛ belebele